Bisimila hôtel Lafia la Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la ni ye Mamadu ye taxi bolila don ka to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sungalo e kungolo ate dugu wari ko dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda. Ame juma la me kalo kile mugan saba san 2025 aw bɛ danga na jani ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la wulafɛ kibaruyaw bi kunnafoniw bakuruba bɛna tali kɛ an ka jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba général de corps d'armée Sadio Kamara a bɛ taama la kidalikaw baara ni waati in na a tun bɛ waati jan bɔ dugu belebeleba in dugu mun na a ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka dugu in minɛ k'a kɛ an ta ye. Niger jamana premier ministre Mahaman Lamine Zein ale bɛ taamala an ka jamana kɔnɔ no baara mun n'a bɛ don AES jamanaw ka wari bon fo ka taa se sɔrɔboso siraw o jɛlajɛba min bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ don o kadara kɔnɔna la n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔdenw fɛn minnu taara Iji kɛnɛ kan u ye dɔwdenw ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ka kɛ ni waati gɛlɛngɛlɛn ye fo ka taa se vérificateur général ale y'a ka baaraw kuncɛ ni o ye babi ye ka sɛbɛnfuraw cɛ k'a di jamana kuntigi ma a ye rapport min kɛ a sigilen ka se bi ma n'an bɔra o kɔnɔna la farikolo ɲɛnajɛ maliden bɛ yen n'o ye Yves Bissouma ye ale ye Europa League a ye o kupu ta o kupu tali min kɛra nisɔndiya ko ba ye a bolo baw ko nin tun ye a sɛngale a ka se ka nin n'a ɲɔgɔn jɔnjɔn sɔrɔ senandolanci kabi a bɔ o kɔnɔna la diɲɛ kurukara kɔnɔna ni kunnafoni bakurubaw ye an bɛna kibaruya wɛrɛ fara aw kan nin bɛɛ lajɛlen kan Mali ani diɲɛ fantan naani k'a da kulo kan an b'a fɔ k'aw kulo ni lajɛ ko ɲuman sɔɔni an bɛna ka na walawalali kɛ aw ye kunnafoni la. aw mun jani ka bɔlɔsiraw suganti ka se ka aw kunnafoni i n'a fɔ an y'a kula sɔmi cogo min na an ka jamana kɛlɛcɛw ka minisiri général de corps d'armée Sadio Kamara a bɛ taamala bi ka taa kidalikaw bara ka kɛ ni sɔgɔmada in ye an ka jamana kɛlɛcɛw ka minisiri kofɔlen a bisimilara ni bonya ni karama ni nisɔndiya ni kunbɛcogo cɛɲi ye Kidali marabolokadenw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ k'a fɔ Kidali ni o fɔra o ye an ka jamana yɔrɔ belebeleba ye yɔrɔ mun ni maa murutilenw kɛn bɛ ka o daga ye ka kɛ ni an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔw ye baaraw kɔnɔna la u sera ka marabolo in ka a minɛ ka kɛ an ta ye ka maa ŋaniya jugu maa minnu tun bɛ fɛ ka marabolo in minɛ ni o ye bamanciw ye ka olu dagabɔ an da la ka marabolo in ka yɛrɛma hɔrɔnya di a ma o wulikajɔ mun ni jamana ɲɛmaaw ye o kɛ wa ni jamana kɔnɔdenw ye a baaraw tare ko nin taamaba in bɛ don o de kadara kɔnɔ ka se ka taa bɔɲan kɛ kidalikaw ye bɔɲanko mun ni a bɛ yɛrɛ kidalikaw la k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaso hakili bɛ u la wa ko général d'armée Sadio Kamara général de corps d'armée Sadio Kamara a jiginnen kidalikaw bara n'a kunbɛra Kidali dugu marabolo ɲɛmaa ni o ye gouverneur ye Elhaji Gamu fɛ a kunbɛcogo cɛɲi na ko a y'i ɲɛsin wolomasiri taba minnu ni olu binna san 2014 ni a kɛra Kidali minɛli waatiw ka daminɛ o tile 17 ka taa bila a tile 21 2014 la ko an ka minisiri kofɔlen jigilen Kidali dɔrɔn a ye ɲɛsin ka taa tasibila de kɛ ka ɲɛsin o maa kofɔlenw ma olu minnu u joli laban ta k'a di jamana ma ni u nin tora
jamana kuma bol la ko nunu ye fierté nationale de jamana kanga disi goshuni oye ni tamay ko ba chama chama ne be akonna langa ko ka yira kidal kawla Mali jamana nyemaw aklibe jamana marabolo bela jelena wa wulika jow naka kanka se fanfama kube na ta se u bela jelema yasa anga souveraineté mu ni oya antaye anga dukolo fantan anan bela jelen Mali den bela jelen ka se ka ire soro malden la Général de corps d'armée Sadio Kamara ka tamay kidal kaw kono fenfe mana ba kuna ful laba bela jelen soro jani bolo soro sanfe ame bo konna la anga jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga ay Niger jamana premier ministre kumbe ni oyi Ali Mahaman Lamine Zeine ale muna nana tamala anga jamana konna la binka keni jalajeba muna bika ke aysi jamana mauka bulni nyogoma hakaja soro busura siraw o jalajeba mu meka ke Bamako ano ko arna o kadra konna la bawer la ka fo kabi songmada fe anga jamana premier ministre atara atonyon premier ministre ka abisimla pangolo jigoro la kene mun kana yaka ni sonja ani sewa ninka ka balima foli teria foli kaira ka nyeshi Niger premier ministre ma kaira la ka fo ko abora ka so anana ka so jatiga moni oye Mali jamana tabolo ye ka o jatiga sebenta ay alisa ameto o jalajeba kene kaira la ka fo jalajaba mu na be wole ko rencontre ministériel ministre ka jalajaba mu me ka ke farafina ayesi jamana sabaw olu bela jelen ni nyonche arla ka fo jamana sabaw bela jelen ka ministre be kenenka yoro munani anga jamana premier ministre atara Niger premier ministre kumbe ko uyu kunda orobe jalaje kenenka baw bela jelen baro ka fo kabi kunungo alamsa jalaje bada menena ni obetalike ayesi ka soro boso dasira anga wari bomu ni abaro weka foka kanga blase kan ni abaro bela jelen nabe ka tata chukuma fe ni oye besid ASC ko ata chuko kan ni jalaje me don ore kadra konna la ka seka premier ministre ulu fene kana bawar la ka fo jalaje damne ministre munga chaw nyetle no kokan chawma ani fokata se ministre woroma olu kunna nga jamana fanga bulo nyemaw olu yara de na nya soro juma doyen na Bamako konna la no fanga bulo nyema munay ka fanga jamana fanga bulo nyema kata se Niger tama ani Burkina Faso o feneka jamana ministre ka la sigidon menin kene ko folenka ko jalajen lakana ko bunakun ore a kumbai lakana ko bala ani fokata se soro bosoda sra ani amseka do nyon fe ka bo nyon fe tokodi jago ko sira fe ayesi jamana konna la seko ni dongo sira fe kalanko ani fokata se sira chaman wore amseka chantier baw ka olu gla nyon fe chokomna ina fo anga jamana nyema saban nya fo chokomna ni u ka layine ko yasa anga seka bonogola anga seka yele ankolola fo anga war bone blasenka musaka ka sor ambolo musaka meseka anga nyata barawke o musaka mu ni o wari bonda le tofla ni oye bisid ASC ko abaraw ka akera ni son jani tare anga jamana soro ko ministry ni oye Alusen Sanue ale fokata se Burkina Faso fene délégation nyema u bela jela ka foko olu ni son jara baw olu mu nu ka bara soro boso day jamana premier suru ka bara abena don olu le ka kadra kono wa abe olu le munafa kosobe wa soro be se ka yiri wa chogo di ko olu de ka tare ni ye soro ministre ka korofo la anga jamana premier ministre akelen ka atonyogo ke bismillah ni baraw da menena ayara ka fo ko ni ye farafinaka ni sonja ko bay an sewara ame kata etapu bamu fenne ayasika etapu bele bay ko ni be anga yere tigiya warko srafe ni oye autonomisation financière ni o baradore ko ni kanga tare fo ko so ko ani sonjara ambela jelembe ka enfant franyon kan yasa ayasika ke jamana wula faranyon kan jamana wula duman baye ani kologrigan ba nafolo be yakuba jakulu mun kono kebanamboro la ameta kiriko bunakun kan anga jamana kuntigi ka panguliko kuma mun kumbe sena ni oye ko avion militaire présidentiel ani fokata se équipement militaire o baramu ni akri kunungo alamsadon na yerla ka foko akiri blala jenkalo kleflala ko femunye kirimboama anga jamana sanfɛ kiri bomba ni cour d'appel ye olu ka
wala la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko mun y'a to kiri bɔra a dɔgɔkɔrɔ bawo ko maa mun bɛ yen nɔ ni o ye an ka jamana sɔrɔ bosodaw minisiri muso kɔrɔ ye maa mun na n'a fɔra ko nafolo dunna ale mun tun bɛ minisiriya la ni wele bilalen don a ma ko o kuma y'a sɔrɔ a ka kɛnɛya ko ma se ka a to a ka se ka taa kiri ɲɛkɔrɔ ko de la ko olu ye kiri bɔ a dɔgɔkɔrɔ cour d'appel ale ka walawalalu la ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye kun jumɛn de la nin kiriko in a bɔra a ɲɛkɔrɔ an ka jamana vérificateur général ni mun a bɔra fanga la bi ale taara se jamana ɲɛma ma ka taa ka sɛbɛnfuraw ka taa a yira jamana kuntigi la arila k'a fɔ ko sefa wari miliyari 12 hakɛ ko yɛlɛmali kan ka don o de la Samba Al-Amdou Babi ani jamana ɲɛma ka ɲɔgɔnye kɔnɔna la a y'a ka rapport san 2018 ka taa bila san 2025 la a ye o mun kɛ fanga la san 7 in ko a ye o sɛbɛnfura in de ta ka taa yira jamana ɲɛma la o ye baara mun k'a kɔnɔna la ko a y'a bɛɛ lajɛlen pɛsɛpɛsɛ jamana kuntigi ye ko baara mun kɛra n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ tali kɛ intervention 232 ani fo ka taa se u ye sɛbɛnfura mun u ye baara mun kɛ furancɛla fanga kɔnɔna la ko o bɛ taa jɔ sɛbɛnfura 183 u ye o sɛbɛnfuraw de yakubaya ko olu yuguyugu k'a lajɛ ko ɲuman ni jamana ka nafolo bɛ maa mun kɔnɔ u ka se k'a fɔnɔ k'u y'o baara mun kɛ ani u ye audit mun kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nafolo ko bunakun kan ka maaw wele ka u ɲininka ko a dossier bɛ taa jɔ dossier 158 na ko wa ko u y'a bɛɛ lajɛlen bila ka taa kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan wa ko majɛ mun kun b'a la walima falenfalen mun kan ka don a kɔnɔ yɔrɔ mun kan ka dafa ko n'i y'o musakaw fara ɲɔgɔn kan wo mun kun bɛ yen ko wo bɛ t'i jɔ fo miliyari 12 la sefa wari la o wo kɔnɔna la k'u sera ka fɛlɛ dabaliw kɛ ka miliyɔn 600 ka o ladon wa ko fɛlɛw de bɛna kɛ sisan nɔ wo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ majɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ wari bɛ maa bolo n'a ni mun ka kan kiiri tigilamɔgɔw kan ka jalaki min bi a kan wari bɛ se ka labɔ cogo di jamana ka nafolo ko dɛngɛ foyi kana bila kɔnɔ ko ni sɛbɛnfura in bɛ o bɛɛ lajɛlen de perelatigɛ ka sɔrɔ ka taa di jamanakuntigi ma wa sɛbɛnfura in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a bɛ di kiiri tigilamɔgɔw de ma olu k'u ka baara kɛ maa ko fɔlɔ ni o ye Babi ye ale kɔni a ka fangaw banna nin waati in na ni a ye a jɔyɔrɔ di Abdul Aziz Agisa ma ni o bilala jamanakuntigi ale suganti ka kɛ kɔlɔsilikɛla belebeleba ye ka kɛ ni mɛ kalo tile 16 in ye n'an bɔra kɔnɔ la keba an ka jamana cakɛda mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ bilankɔrɔw ko fɔ ni o ye CMSS ye ka kɛ ni u ni retraitew maa minnu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔw la o n'olu tun ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔnyew fana kɔfɛ o ni an ka kɛlɛcɛkɔrɔbaw ni o ye ancien combattants minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la minnu ye kɛlɛ kɛ cɛkɔrɔba minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko olu n'olu fana ye ɲɔgɔn ye kɛ ani fo ka taa se muso min ni olu cɛw tora kɛlɛdaga la k'u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye kɛ ko nin b'a yira k'a fɔ bilankɔrɔ mun kan ka bila maaw ye kɛrɛnkɛrɛnla sɛgɛnnafiɲɛbɔlaw ye u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔw kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ a kɔnɔ n'a ma ye k'a fɔ ko association mun ni olu ye société civile ye o retraites FENAR olu ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ k'a kun ka kan finitigilakaw fana ka jɛkulu cɛkɔrɔbaw ani muso minnu ni olu cɛw tanyana kɛlɛyɔrɔ la olu fana ka jɛkulu ni bilankɔrɔsoba in CMS o ye ɲɔgɔn ye kɛ ko ɲɔgɔn in k'a bɛ tali kɛ fɛlɛn dabali bɛ se ka kɛ cogo di maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye baara kɛ jamana ye ni u kɔrɔla u taalen sɛgɛnnafiɲɛbɔw la u ka musaka kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di ani fo ka taa se jamana bɛ se ka hakili to u la sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ ani ha ka ja ka a lakɔlɔsi ko ɲuman yaasa cɛkɔrɔbaw ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ musakaw kana sumaya gɛlɛyaw kana k'a kɔnɔna la ka se ka o bɛɛ lajɛlen dilan ko nin jalajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don o de kunna k'a yira k'a fɔ jamana maakɔrɔ minnu ye baara kɛ jamana ye jamana ɲɛmaaso hakili b'u la wa u sankɔrɔ bɛ ta ka se ka maa wɔɔrɔ gilabu fɔ ni k'olu bila jamana baara la kibanan bɔr'o kɔnɔna la Mali ni Alimaɲi jamana ka jalajɛ fana kɔnɔna la an ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ la k'a fɔ alamisa mɛ kalo tile 22 Bamako kɔnɔna la ɲɔgɔn ye dɔ kɛra ɲɔgɔn ye mun ni a ɲɛmaya tun bɛ an ka lasigiden mun bɛ Alimaɲi jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko o ɲɔgɔn ye k'a bɛ tali kɛ Mali ni Alimaɲi ko ni an bɛ jɛɲɔgɔnya kɔrɔba la sɔrɔ bosoda siraw b'o la ani fo ka taa se fɛn caman bɛ o la coopération min bɛ yen n'a bɛ wele ko coopération économique de développement BMZ
ko a yɛrɛ la k'a fɔ an bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogo di i n'a fɔ o ɲɛmaa bɛ Alimaɲi jamana bolo cogo min na wa ko Alimaɲi ni Mali ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ tarikuw la an ye jɛɲɔgɔnya ɲumanw de kɛ wa ko k'a fɔ sɔrɔ bosoda siraw fɛ économiquement ko nin ye jamana ye jamana mun ni a y'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔkancɛw minisiri ale ka kɔrɔfɔw la nin kɛnɛ kan wa a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko an kun taara jalajɛba mun na bɛn kɛnɛ kan ni o kɛra Alimaɲi mɛkalo kɔnɔna la mɛkalo daminɛw la ko o kɛnɛ in kan ani Alimaɲi jamana ɲɛmaaw kun ye ɲɔgɔnye dɔw kɛ ɲɔgɔn ye mun kɔnɔna la ni Alimaɲi jamana ɲɛmaaw ye an ka maa mun tun bɛ délégation ka u bisimila kosɛbɛ Alimaɲi délégation mun fana tun bɛ yen nɔ ka fara jamana ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen kan k'o kɛnɛw de kan an kun ye wale dɔw bila sen kan k'a fɔ ko Mali ni Alimaɲi bɛ se ka bolo ɲɔgɔn ma cogo di ko o baara minnu kun kɛra ko nin jalajɛ in bɛ don ka se ka o baaraw tɔ ka o kun cɛ ka taa fɛ halisa wa ko jalajɛw bɛna kɛ sira caman fɛ sira minnu dɔw bɛ tali kɛ jiko sigida lakana ko fo ka taa se sɛnɛko bunakun kan ani jamana mara bɛ se ka ɲɛ cogo min ni o ye bonne gouvernance ye ani fo ka taa se sɔrɔ bosodaw développement ni a ɲɔngo kebanan bɔr'o kɔnɔna la ejidenw n y'a fɔ a ye cogo min na olu bɛ medinakaw bara yaasa ka se ka taa a silamɛya jɔsen belebeleba eji ko o baaraw kɛ o kɛnɛ de kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaso tɔgɔ la maa minnu bɛ taa jamana ka bolo kan jamana ɲɛmaaso ka bolo kan ko olu ka wulikajɔw bɛ ka kɛ a laɲinina u fɛ an ka jamana diinɛw ani an tabiyaw minisiri fɛ Dr Mahamadu Kone ko n'u taara k'u ka duwawu don kɛ jamana o duwawu don de kɔnɔ alikuranɛ kalanba kɛra kunungo n'an y'o jaa bɔ ka yira aw la k'a yira k'a fɔ ko ejidenw min bɛ yen u hakili bɛ jamana la wa u bɛ duwawu kɛ jamana ye jamana ka se ka hɛrɛ sɔrɔ o alikuranɛ sanuman kalanni kɔfɛ nisɔndiyalikanw yɛrɛ la ejiladen dɔw fɛ minnu ye o kɛ an bɛ jɛ an bɛ olu lajɛ Keba Jalo n'i ka yamaruya ye. An bɛ duwawu kɛ ko Ala ka faamaw dɛmɛ ka barikaba don ka ko la k'u sankɔrɔta k'u haminanko ye fɛn fɛn Ala k'o bɛɛ nɔgɔya an ye Ala ka Mali taa ɲɛ ko Ala an ka kira. An ye nin jɛrɛ mun kɛ sisan an bɛ duwawu kɛ Mali ye fitinɛ mun wulilen bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka jisuma bɔ a kan k'a ban pewu an bɛ mun ye an b'a kɛ Ala k'a jaabi Ala kira kanu kɔsɔn Ala k'a jaabi a yɛrɛ ɲɛda bonya kama sallallahu alaihi wa sallam e yɛrɛ mun bɛ nin baara in na an b'i fo i n'i ka ŋaniya ɲumanya ye i Jawara merci. N bɛ duwawu kɛ Mali Ala ka basigi Ala ka hɛrɛ k'a ɲɛ Ala ka fitina nɔgɔya alhamdulillah an ka bɛn kelen ma Ala k'an bɛn kelen ma Ala k'an jɛlen bɔ Ala k'an jɛlen bɔ alhamdulillah an bɛ duwawu kɛ Mali ye don o don an bɛ duwawu kɛ don o don an ka duwawu kɛ Ala ka basigi Ala ka hɛrɛ k'a ɲɛ Ala ka fitinɛ bɛɛ nagasi an bɛ dugukoloba caman ɲini kan an bɛ duwawu kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ Ala ka jamana kɔlɔsi ne yɛrɛ mɔden 2 bɛɛ bɛ sɔrɔsiya la n tɔgɔman b'a la n mɔden cɛman o b'a la Ala ka jamana kɔlɔsi an ta ni walitaw Ala ka kisi ni tangaw kɛ minnu tora a ko da la Ala k'o kɛ selifi ye a lahara sɔnsɔnnaw ye hali bi Ala k'an ka se yɛlɛ mɔgɔ ninnu t'a kan. Ala ka jamana suma formation min kɛra u kɛra malidenw bɛɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛnnen don kelen ma Mali Ala ka a suma fɛn fɛn ko n ta b'a la n ta t'a la bɛɛ ka mɔgɔ bɛ yen n'i den tɛ i mɔden bɛ yen tulomasama bɛ yen yarabiyama Ala kana Mali to janfa la Ala kana to janfa la Ala n'a bɔkolo barika Mali ye kelen filanan t'a la Ala kana juguw s'an na maliden bɛɛ bɛnnen don kelen ma an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ yan nɔ bɛɛ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo i tɛ min dɔn a bɛɛ b'i ladon tiɲɛ la a ka baara ɲɛna. An bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala y'an se nin jamana nin duguba in kan dugu lahɔrɔmaba in na an bɛ foli kɛ Ala ye ka foli kɛ an bangebagaw ye ka foli kɛ jamana ye Ala ka jamana kolosuma an denw ka baara ko Ala k'a bɛɛ nɔgɔya Ala ka garijɛgɛw caman di Ala ka si di ka kɛra di Ala k'an ka bato kɛ bato minɛni ye n'an taara bolo don diɲɛ ko la Ala ka barika don la Ala k'a tɔgɔ kɛli nɔgɔya ma an bɛ Ala fo k'Ala barikada ciba yɛrɛ suru kanu kosɔn an bɛ duwawu la depuis an na bɛ duwawu la an Mali mɔgɔba de bɛ duwawu la an bɛ duwawu Ala ka Mali kolosuma Ala ka Mali kolosuma Ala ka Mali suma vraiment an b'o ɲini Ala fɛ Ala ka ɲangata ta ka bɔ Mali la vraiment an b'o kɔ kuranɛ Ala ka jaabi an ye
pour que Mali ka siga cogo la an ka lafiya sɔrɔ an ta an k'an yɛrɛ ye ani AES jamana bɛɛ lajɛlen voilà mɔgɔ ala ka Mali sama koyi an ma koyi Mali sama la dugu minnu nana an tɔɔrɔ ala ka se di an ma an ka se ka olu gɛn ka bɔ an ka jamana kan a kɛla nanzara a kɛla mɔgɔ sugu o sugu ye n'o nana an ka jamana tɔɔrɔ kama ala ka sɔrɔsiw dɛmɛ k'o bɛɛ rafule ka bɔ an ka diɲɛ kɔnɔ hali n'a kɛra o ka saya ye o kɔni ka diɲɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Mali ka suma ni Mali ma suma Mali tɛ se ka taa ɲɛ dɛ an b'a ɲini ala fɛ yalla hɔrɔnya yɛrɛ kama ala ka se di Mali ma k'an ka jamana kan ta ye k'a kan sago ye an b'o de ɲini ala fɛ an ka dugawu y'o ye an bɛ dugawu kɛ su ni tile an bɛ jamana min kan nɔrɔ min bɛ jamana in kan an b'a ɲini ala fɛ o nɔrɔ in ka tɛmɛ an ka jamana fana kan an ka laɲini o ye ala fɛ o ye ne ka dugawu ye ala ka maliden bɛ sɔn ala ka Mali basigi ala ka hɛrɛ don Mali kɔnɔ ala ka ko in bɛ ɲɛ an bolo an bɛ ji min kɔnɔ ala ka iji minɛ an ye ka baara tɔ nɔgɔya an bolo an bɛ Mali kɔnɔ ala kɛra ka dugu la dugu ka fisa ni diɲɛ dugu bɛɛ wa ma sanna ka ila aramatan lila alamina ale de hinɛtigi ye ka ala deli ala kɛra ɲɛkɔrɔ k'a ko kuranɛ kalan k'a jigin foyi tɛ min ka bonya kuranɛ jamana tɔgɔ la donc ni se o de ɲini an fɛ n'an jɔra Mali la yɔrɔ o yɔrɔ an dugawu kɛ jamana in ye ka dugawu kɛ Mali transition ye ala k'u se o seyɔrɔ la ala k'u kan bɛn ala ka hɛrɛ k'u ye ala ka sɔrɔsiw dɛmɛ ala ka maliden bɛɛ dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ala ka iji kɛ ko ɲuman tɔ d'an ma ni ala kɛra bakɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam donc o de bɛ baara bɛna daminɛ hali bi ala k'a ɲɛ an bolo ni ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa alhamdulilahi an balima silamɛw nin ye kuranɛ kalan fɔlɔ ye min kɛra Madina nka kuranɛ kalan tɔ bɛ inshallahu Maka fana kuranɛ bɛ kalan a kun tɛ foyi ye ka dugawu don kɛ Mali ye Mali bɛ lahala min na ala ka bɔ a la an ka minisiri Dr Mahamadu Kone ale de y'a ɲini délégation fɛ k'a fɔ n'an nana nin yɔrɔba nin na Madina ani Maka an ka kuranɛ kalan k'a jigi cogoya min na Mali bɛ lahala min na ala ka bɔ a la an bɛ dugawu kɛ ya Rabi ala ka jamana sabati ala k'a banban ala k'a jidi aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wassalamu alaikum. An b'a fɔ ala ka duwawu minɛ duwawu min kɛra an ka jamana kɛba n'an bɔra jiko bunakun kan Bamako kɔnɔna la nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ bɛɛ k'i janto yɛrɛ la bawo ko nin seli ɲɛkɔrɔla in na wulikajɔw buwanen don maa jugu fɛ ka se ka maaw bololafɛnw k'u daraki u la ɲamakɔrɔ komisariya ko olu y'u tɛgɛ da sifinaka fila kan sifinaka minnu ni u ye moto maramafɛn caman minɛ u bolo ko sifinaka minnu ni u ta jɔ san 18 dɔrɔn na ko u ye u sɔrɔ maramafɛn b'u bolo sɛbɛnfura tɛ mun kɔnɔ wa ko u kɛn bɛ ka bandi gurupu dɔ de labɛn ɲamakɔrɔ n'a lamini fo ka taa se sira kɔrɔna nɔfɛmɔgɔw la ko u tun bɛ ka ta janda maaw ɲɛ ka maaw ka moto minɛ ko nka ko in kɛra moto taxitigi dɔ de bɔra u ka plan kalama ka taa damakasi sɛbɛn don ɲamakɔrɔ komisariya cɛbalenw olu fana ye wulikajɔbaw bɛɛ lajɛlen kɛ komisɛri Bubakari Dunbiya ale n'a ka cɛbalenw k'u ka wulikajɔ de kɛra sabu ye ka se ka taa u tɛgɛ da nin sifinaka in kan sifinaka maa fila ninnu ko u minɛnen u ye moto sonyɛnen sɔrɔ u bolo fo ka taa se maramafɛn caman ko o sɔrɔ u bolo ko wa ko maa minnu kun don k'u ka wulikajɔ minnu salo kun ka bon kosɛbɛ sira kɔrɔ n'a ɲɔgɔnfɛnw na ka se ka maaw bololafɛnw daraki ko nin waati in na bɛɛ lajɛlen k'i janto yɛrɛ la wa ko mun fana kɛra sabu ye ka ninnu lakodɔn o de ye kunnafoliw ka di ni maa min ye siganamɔgɔ ye kunnafoli ka di finitigilakaw ma u ka se ka taa se olu bɛɛ lajɛlen ma ka u minɛ halisa kɛba Bamako kɔnɔna la nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa dɔw minɛna maa minnu ni olu ye escroc belebelebaw ye n'u tun bɛ jan da maaw ɲɛ ka maaw wele telefɔni na ka nkalon tigɛ u ye ka fɛlɛw kɛ ka wari bɔ maaw kun u ka réseau in kun labɛnnen don u bolo kosɛbɛ ko fɛn min miliyɔn 60 hakɛ u y'o de minɛ u bolo Senu komisariya olu ka wulikajɔ de kɔnɔna la u sera ka ni maakɔfɔlen minɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko Senu komisɛri Amidu Jakite n'a ka cɛbalenw ko olu de ye sigana mɔbili 2 minɛ ani fo ka taa se moto telefɔniw ani fɛn nafaman caman wɛrɛ wa masiki minnu ni a bɛ kɛ fɔ ko masiki dɔgɔnɔw ka masiki ko u b'o ɲɔgɔnna de kɛ ka u ɲɛ dogo ka se ka taa u ka nin wulikajɔ ninnu kɛ wa ko ka mɔgɔw wele nɛgɛjuru sira fɛ ka planw labɛn ka u yɛrɛ kɛ fɛn dɔ b'u bolo k'u yɛrɛ kɛ douaniers ye walima ka u yɛrɛ kɛ k'u bɛ se ka maaw ka fɛnw transiter maaw ka minɛnw ko u kun fɔrilen don o la kosɛbɛ nɛgɛjuru siraw fɛ k'u ye maa caman de gosi ka wari minɛ u la a gosili dɔw taara jɔ fo sefa wari miliyɔn 47 hakɛ la nka ko komisariya mun bɛ Senu
olu ka wulikajɔ kɔnɔna la tɛgɛ sera ka taa se ni maa kofɔlen ma ko wa a maa ninnu pisi caman de tun bɛ u bolo Mali pisi Guinée Conakry Royaume-Uni États-Unis Faransi ko nin bɛɛ lajɛlen pisi dɔ tun bɛ u bolo tellement ni maa kofɔlen k'u kun labɛn don wa u kun kɛlen k'u ka réseau in a kun plan ka bon kosɛbɛ u fɛlɛ kun ka bon kosɛbɛ nka u ka baaraw dan sirila o la senu komisara mɔgɔw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i janto yɛrɛ la nin kuma ninnu na ni sɛgɛnnamɔgɔ min yera ci ka bila finitigilakaw ma keba an bɛ taa an ka marabolo kunnafoniw kɔnɔna la ni studio tamani olu ka wulikajɔw ye tomiyakaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ kɛra discrimination sociale maa minnu ni olu bɛ kɛ kɛrɛfɛden ye sigidaw kɔnɔna la ko ka o kɛlɛ ka bɛɛ lajɛlen da don sigida koɲɛw la o baara mun kɛra ka kɛ ni mɛ kalo tile 22 ye wa ko ni a kɛra ONG ADA ani fo ka taa se u jɛɲɔgɔnw caman fɛ ko ni jalajɛba in ni kalanbulon in a kun ye jumɛn ye maa si kana kɛ kɛrɛfɛden ye sigida ɲɛtaa la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛn fɛn kɛ bɛɛ k'i ka kɛta kɛ n'o kɛra ko jamana bɛ taa ɲɛ hakaja sigida bɛɛ lajɛlen bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'an bɔra o kɔnɔna la yanfolilakaw fɛ yen nɔ dɛmɛ dɔw tara ka a kɛ maaw ye maa minnu na ka kan dɛmɛ minnu na yɛrɛ la k'a fɔ ko sukaro b'o o la malo b'o o la ani fo ka taa se balo fɛn caman ma dɛmɛ minnu ni a tara ka a di maaw ma maa minnu na ka kan maa bɛ fɔ maa min ma ko couche vulnérable ko o kɛra ka kɛ ni mɛ kalo tile 22 ye a kɛra u ka développement social ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw soba ye wulikajɔ mun ni a kɛra ni UNICEF ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna ye Kulukorokaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ wulikajɔ dɔw kɛra ka se ka sifinnakaw ka u sensibilisation mun ni a kɛra siraban kasara bawo ko seli ɲɛkɔrɔla in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ siraban kasara a nafa kɔlɔlɔ ka jugu kosɛbɛ jango Kulukoro ni Bamako sira mun ni a tɛ jɔ sifinnaka minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ moto boli cogo jugu kɛ ko Malvi ko ka se ka u lafaamu k'u la sensibiliser ni waati in na k'u janto u yɛrɛ la bawo olu ka Malvi u bɛ gɛlɛya se u yɛrɛ ma ka tila ka gɛlɛya se maa wɛrɛ ma ko bɛɛ lajɛlen k'i ka kɛta kɛ wa somɔgɔw k'u janto u denw na k'u lakɔlɔsi yaasa nin seli ɲɛkɔrɔla ninnu na bawo k'an b'a ye k'a fɔ seli ɲɛkɔrɔlaw la siraban kasara mun bɛ kɛ a fanga ka bon kosɛbɛ ko yaasa seli natɔ filɛ nin na ka se ka kɛ baden hɛrɛ ni baden na somɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'i janto i denw na Kulukoro Kucalakaw bara Kucala mairie y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma nisɔndiya dɛ bawo ko télérali mun kan ka sara Kucala mairie kɔnɔna la ko olu kun ko san 2024 u kun kɛn bɛ ka $65 de maa kɔnɔ wa ko mun sera ka sɔrɔ k'o tɛ tɛmɛ $6 ɲɔgɔnna kan Kucala mairie y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin jate ninnu k'a ma u munafa bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko 100 sara la mɔgɔ mun ye télérali sara k'a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 9 kan 100 sara la wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu kun jɔlen bɛ ni mun ye u kun jɔlen bɛ ka mun makɔnɔ ko hali o kilancɛ ma sɔrɔ ko wa yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ye 0% yɛrɛ de kɛ o kɔrɔ maa si ma télérali sara ko fo fɛlɛ ka kɛ maaw ka se ka nin sara ko de bɛ kɛ sababu ye ka sigida yiriwa n'an bɔra o kɔnɔna la an sɛngokaw fɛ yen nɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ u sigiyɔrɔ bila n'o ye déplacé ye ani gɛlɛya bɛ maa mun kan nafolo dɔ tara k'a di u ma ka a don balo la nafolo mun ni a dagosi ye bɛ taa a jɔ 14 hakɛ la ka kɛ guwa kelen fɛ o nafolo in ye guwa kelen 14 a nafolo in do sa ka se ka dɔ ta ka b'u ka gɛlɛyaw la baara mun ni a kɛra programme alimentaire mondial PAMU fɛ Gawoni an sɔngo sira la a yɛrɛ la k'a fɔ ko mɔbiliba dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ mɔbiliba mun ni a taatɔ kun don an sɔngo ka kɛ ni mɛ kalo tile 21 ye maa dɔw taara mɔbiliba in ka taa jan da a ɲɛ maa mun n'u ma se ka bugunatigɛ k'o kɛra sabu ye maa 8 ka taa tiri kɛ kamiyon in kan mun kɛra sabu ye ka se ka chauffeur a n'a ka apprenti olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya sɔrɔ ko nin waati in na wulikajɔw bɛ ka se ka kɛ ka se ka nin bandi kule ninnu ka olu ɲini keba an bɛ taa i fan fɛ ka sɔrɔ ka na kɔkan kibaru kɔnɔ. Niger kaw bara keba arla k'a fɔ Niger wolomasiri tabaw ko u ye paraɲɛba kɛ kɛlɛko bunakun kan bawo ko kɛlɛkɛlaw ka mɔbiliba mun bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko bugi ni Niger kaw y'a tɔgɔ da ko
Tangak Wangari ko nin ye mobili blindé ni a dilanna Niger yɛrɛ dɔnta kawralen ma baw fɛ n'u y'u ka ingénieur ye baw ko nin b'a yira k'a fɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen min ka kɛ Niger ka denw fɛ yaasa u ka lakanako minɛnw u yɛrɛ ka se ka caman ta a la nin ko in a ye nisɔndiya lase AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ka fara AES jamana tɔw kan ko maramafɛnw na an yɛrɛ bɛ ka se ka caman dilan an yɛrɛ ye o bɛ kɛ sababu ye ka an dɛmɛ kosɛbɛ maramafɛnko la. Burkina Faso jamana kuntigi Capitaine Ibrahima Traoré ka kɛ ni alamisa mɛ kalo tile 22 ye a ye taama kɛ Bobo Julaso taama mun ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye taama in kofɔ bawo taama in kɔnɔna la cikɛlaw ye nisɔndiyaba sɔrɔ a ye sɛnɛminɛnw ta ka a di cikɛlaw ma u ka mansimafɛnw tracteur ni a ɲɔngo n'a camanw sɛnɛminɛn minnu bɛ yen nɔ n'a dakusu taara jɔ fo miliyari 104 hakɛ la CFA wari la ko san 2025 ka taa bila san 2026 campagne agricole ko nin bɛ kɛ baara ka se ka nisɔndiyaba lase Bobo Julaso cikɛlaw ma. Senegal jamana kɔnɔna la u ka minisiri kɔrɔ min bɛ yen n'ale ka ca kun ɲɛsilen don usine ko olu koɲɛw ma ani fo ka taa se développement ma ni o ye Mustapha Diop ye ko kiiritigɛlamɔgɔw ye jalaki bin a kan ko a bɛ bila Mane dépôt la ka kɛ ni alamisa donya ɲɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana nafolo mun tun bɛ yen nɔ ko a tun b'a tɔgɔ la bawo ko o woyera k'a bɛ t'i jɔ fo miliyɔn 930 CFA wari la ko o bɛɛ lajɛlen de yera ni maa kofɔlen in ka wo la ko wa a kɛra coronavirus ani bana caman olu kɛlɛli koɲɛw la. N'an bɔra kɔnɔna la Congo RDC jamana kɔnɔ kiiri tigilamɔgɔw ka minisiri min bɛ yen ni o ye Constant Mutuba n'ale fɔra a bɛ maaw hakili lajigi kulu na la ale mun ye sifinnaka bandiw ka olu ka réseau ka a so ci. A yɛrɛ k'a fɔ ko jalaki de binnen don nin minisiri kofɔlen in kan ko nafolo dɔw yera a tɔgɔ la ko nafolo min ka wo yera ko a bɛ taa jɔ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ale mun yɛrɛ ye kiiri minisiri ye ani kiiri tigilamɔgɔw a bɛ a dɔn ko kɔnɔna la. Mozambique jamana kɔnɔna la Mozambique jamana sanubɔlaw dugujukɔrɔ nafolo olu yɛrɛ k'a fɔ ko san 2025 ko u kɛn bɛ ka a laɲini de ka se ka sanu kilo 1,641 ka o de bɔ san 2025 kɔnɔna la bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko san 2020 ta 24 tɛmɛnen ta ko u bɛ fɛ ka na nafolo mun bɔ sanu hakɛ mun bɔ ko u tun ma o sɔrɔ bawo ko wulikajɔw kun kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka u ka dugujukɔrɔ nafolo in ni o ye sanu ye ka se ka a baaraw kɛ ko 2023 kɔnɔna la u kun ye kilo 1,666 o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ de bɔra kɔnɔna la san 2024 2023 ta cayara ni 2024 ye o de la san 2025 kɔnɔna la k'u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka u ka sɔrɔ ko ka a yakuba halisa ka taa fɛ dugujukɔrɔ nafolo ni kɛrɛnkɛrɛnla sanu o bunakun kan. Surafiriki jamana kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ Surafiriki jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ani Donald Trump ko u ye ɲɔgɔn ye kɛ kumaɲɔgɔnya mun ni a bolila Surafiriki jamana ani Ameriki jamana bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di wa a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko jalajɛba mun bɛ kɛ ani gɛlɛya minnu bɛ ta ka a ɲɛsin maa camanw ma Surafiriki jamana kɔnɔ ni o ye Ameriki jamanaw ka cakɛdaw ye ko dɔw yɛrɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ wa dɔw yɛrɛ bɛ faga ko ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Ameriki ka den minnu ni olu bɛ Surafiriki jamana kɔnɔna la u ka se ka lafiya da sɔrɔ gɛlɛya mun bɛ yen n'u b'a sɔrɔ f'u ka se ka siri o la. Danemark jamana kɔnɔna la u ka wasadenw olu ye hakilina dɔ ta ka kɛ ni alamisa don ye ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna sariya dɔ bila sen kan sariya mun ni a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ bila 70 ans na san 70 hakɛ ko ka a daminɛ nin waati in na fo ka taa se san 2040 ma k'a sɔrɔ u ka maa min bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko o tun bɛ taa san 67 de san 4 de farala sɛgɛnnafiɲɛbɔ kumaw kan bawo ko maa caman tun bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ u san 67 in kɔnɔna la san 67 ko a bɛ bɔ o de la ka taa a bila san 70 la donc ko nin ye wulikajɔw ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko ɲuman yaasa maa caman bɛ yen nɔ olu kana taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'a sɔrɔ u ma sɛgɛn k'a sɔrɔ halisa u bɛ se ka ɲɛci kɛ jamana kɔnɔna ye. Ameriki jamana na a yɛrɛ k'a fɔ ka kɛ ni alamisa mɛ kalo tile 22 ye ko maa caman ba de nin tora
siraban kasara dɔ senfɛ avion ka kasara ko ni avion mun bɛ yen nɔ ni u ka quartier résidentiel San Diego n'a bɛ California kɔnɔna la ko avion dɔ de ye crash kɛ n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔ camanba ka o bɔnɛ ani na kibaruya mun ni a bɔra ni marabolo in California San Diego o ɲɛmaayaso fɛ farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan maliden mun bɛ yen nɔ ni o ye Yves Bissouma ni o ye an ka capitaine ye ni ale bɛ ka sɛnɛdolanci kɛ Tottenham o kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ka sɛnɛci kulu ni o ye Tottenham ye o ye Europa League ka a jɔnjɔn ta o ni Manchester United de tun bɛ ɲɔgɔn na ni barabila fɔli a kɛnɛ kan ka kɛ ni Yves Bissouma a ka wulikajɔ mun ni a y'a kɛ milieu de terrain na nin match kofɔlen kɔnɔna la a ye maillot ɲini kosɛbɛ wa ko o kɔnɔna de la jɔyɔrɔ bonyana wa match kuncɛlen maliden k'a ye nisɔndiya mun kɛ kabi a ye sɛnɛdolanci daminɛ a kuma deli ka nisɔndiya kɛ bawo ni jɔnjɔn belebeleba in ni o bɛ tali kɛ UEFA Europa League ko nin ye jɔnjɔn belebeleba ye Champions League kɔfɛ ale de ye diɲɛ sɛnɛdolancilaw ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ belebeleba ye ko a ye o jɔnjɔn mun ta nin kɛra nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin Yves Bissouma ma bawo ko kabi a ma ka carrière la a kuma ni jɔnjɔn ɲɔgɔn sɔrɔ wa ko nin ye nisɔndiyakoba ye wa ko nin jɔnjɔn in ye Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ta ye wa nisɔndiya ye bɛɛ lajɛlen de ta ye keba ni ne bɛ dan siri bi kunnafoni la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin sanga in na ka lase aw ma k'a fɔ ko aw minnu kun sɔgɔlen don